minnu sɔgɔlen bɛ aw ka jabaraninso la ni wagati in na an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ka kɛ n'aw ka wagatiw cogoya ye an b'aw ladɔnniya ko ni aw ka kunnafoni wagati selen. Bakuruba kunnafoniw na an ka saniya minisiri ni Banki Mondial maaw ye lajɛrɛ min kɛ an da bɛna don o la fo ka taga se an ka finitigilakaw ye wulikajɔ min bila sen kan Bamanti wale tigilamɔgɔw juguya la Kayi ni Bamakɔ cɛla la an da bɛna don o ni a ɲɔgɔnna caman na kɔkan kunnafoniw olu bɛna lase aw ma aw bisimila. Alamisa don Septembre kalo tile 14 san 2025 an ka saniya minisiri ni an ka sigida minisiri ni o ye Madame Dumbuya Mariam Tankara ale ni Banki Mondial experts ye ɲɔgɔn ye kɛ ɲɔgɔn ye min kɔnɔna la baarabolo dalenba 2 min bɛ u bolo ka ɲɛsin Bamakɔ dugu kɔnɔna ma u ye u da don o la ni projet fɔlɔ bɛ ɲɛsin résilience urbaine de Bamako ma ani projet filanan ni o bɛ ɲɛsin an ka dugukolow ma minnu tiɲɛnen don ni fɛɛrɛ bɛ se ka kɛ ka olu dilan cogoya min na u ka ni ɲɔgɔn ye kɔnɔna la u ye a jira k'an bɛ wagati min na i ko bi bi in na min ye Bamakɔ yɔrɔ 25 u sera ka olu dilan o kɔfɛ fana min ye an ka ji tɛmɛ sira 4 ye n'o o bɛ dugu cɛ ci olu sera ka lasaniya Numubugukɔw fɛ ɲamanbɔyɔrɔ min bɛ yen nɔ dɔ farala o bonya kan yaasa ɲaman caman bɛ se ka bɔn o kɔnɔna la cogoya min na ani fana min ye usine dɔ ye u ye o jɔ cɛnfalakaw fɛ yen nɔ min ka baara bɛna bɛn an ka jiw saniyali ma ani usine min tun bɛ ka jɔ an ka aéroport yɔrɔ la o baaraw bɛɛ lajɛlen ko o banna kaban ani fana u ye a jira ko u ka nin wulikajɔ kɔnɔna la u sera ka jamajɛ ɲɛgɛn caman ani ɲɛgɛn privéw ka se ka olu jɔ an ka jamana kɔnɔna la ani o kɔfɛ u ye hakilina falen-falenw kɛ ɲama min bɛ Badarabugukaw fɛ ka fɛɛrɛ ɲini yaasa ka se ka o ta ka bɔ yen ani k'u bɛna fɛɛrɛ bila sen kan ka taxe dɔ ni o ye nafolo ye ka se ka olu bila sen kan don n'a nataw la yaasa min ye ɲamanko ye o baara bɛ se ka nɔgɔya u bolo cogoya min na min ye Banki Mondial experts ninnu ye u ye folikan kɛrɛnkɛrɛnnen lase an ka saniya minisiri ma ale min ni a baarakɛɲɔgɔn y'u seko n'u damayira kɛ yaasa saniya wale u bɛ se ka matarafa Bamakɔ kɔnɔna la cogoya min sabu k'u ye baara minnu bolo da ka ɲɛsin Bamakɔ ma n'i ye jateminɛ kɛ 100 sara la 60 ɲɔgɔnna u sera ka olu kɛ ani fana ko u y'u seko kɛ bilakaw fɛ ka dingɛ belebele sen min bɛna bila dugu yɛrɛ la ka na ani min ye an ka saniya minisiri fana ye a fana ye folikan belebele lase Banki Mondial baarakɛla ninnu ma an ka jamana ɲɛmaaw tɔgɔ la olu minnu ye u dɛmɛ yaasa u ka se ka nin baara in kɛ ka lafiya da ka o lase jamanadenw ma u sigidaw la. Septembre kalo tile 13 san 2025 État-major général des armées bɔra ka laseli kɛ k'a jira ko Bamanti wale tigilamɔgɔw tun ye waleya jugu ta ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ma Kayi ni Bamakɔ cɛla la nka an ka finitigilakaw ka wulikajɔ fanga bonyara ni u ta ye u ye dansigi u ka nin waleya jugu in na a kɛra sababu ye u ye u ka kɛlɛkɛminɛn caman ka u tiɲɛ wa ko an ka finitigilakaw y'a jira u ka wulikajɔ barika la ko u bɛ jamanadenw n'u bolofɛnw bɛɛ lajɛlen lakana an bɛ wagati min na i ko bi bi in na ko an ka finitigilakaw kɛlen bɛ ka wulikajɔ bila sen kan yaasa ni maa ninnu mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ la Kayi ni Bamakɔ cɛla la ka se ka dansigi u ka waleya juguw la nin yɔrɔ ninnu na État-major général des armées ko k'a bɛ welewelemada kɛ ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma an k'an janto an yɛrɛ la nin wagati laban ninnu kɔnɔna na ani ni an ye sikanamɔgɔ min ye an ka wele bila an ka finitigilakaw ma yaasa u bɛ se ka taa dansigi ni maa juguw ka waleyaw la an sigidaw la. Karido Septembre kalo tile 14 san 2025 Dogofirikaw fɛ Segu marabolo la an ka finitigilakaw ye wulikajɔ bila sen kan ka dansigi Bamanti wale tigilamɔgɔw ka waleya jugu la u kun bɛ ka min bolo da nin yɔrɔ in na an bɛ wagati min na i ko bi bi in na finitigilakaw ka ɲɛmayaso ko k'u b'u ka cɛdenw fo olu minnu ye wulikajɔ bila sen kan ka dansigi ni maa juguw ka waleya la wa k'u bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa lakana bɛ se ka sabati jamana in fan 14 bɛɛ lajɛlen na cogoya min na. Bolodiɲɔgɔnma min bɛ Turki ni Afiriki jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ni u kan ka lajɛrɛ bila sen kan lajɛrɛ min
ni o bɛna kɛ Novembre kalo tile 11 ka taa bila tile 14 na san 2025 o koromu karili baaraw kɛra an fɛ yan alamisa don Septembre kalo tile 11 san 2025 CICB kɔnɔna la ni o ye Salon International de la Défense et de la Sécurité BAMEX 25 u ka nin lajɛrɛ nin kɔnɔna la u ye kumasen min ta o de ye l'Afrique au cœur des innovations mondiales de défense a kɛnɛ kan an ka lakana minisiri ni protection civile ministre Daoud Ali Mohamedine ale tun bɛ a kɛnɛ kan a ye a jira k'an bɛ wagati min na i ko bibi na ko an ka jamana jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ lakanako ta fanfɛla la farafinna worodunya fan ni Sahel jamanaw kɔnɔna la o hukumu kɔnɔna la ko u bɛna na u sen don nin lajɛrɛ in na yaasa a bɛ se ka kɛ koba ye cogoya min na u kelen bɛ ka lajɛrɛ dɔw bila sen kan k'a daminɛ Septembre kalo tile 12 ka taa bila tile 25 la yaasa ka jaw yira ja minnu bɛna boli kɛlɛkɛminɛnw kan ni o dɔ ye drone fo ka taga se blendew radar ani système de surveillance maaw bɛ se ka olu lakodɔn cogoya min na u y'a jira ko u ka ni lajɛrɛ ninnu senfɛ u bɛna hakilina falenfalenw kɛ lakana baaraw u bɛ se ka olu waleya cogoya min na Sahel jamanaw kɔnɔna la ani fana u bɛ se ka jɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma bɛn ni kɛnɛya hukumu kɔnɔna la ka dan sigi maa juguw ka waleyaw la u bɛ ka min ta ka ɲɛsin Sahel jamanaw ani farafinna woroduguyanfanw ma wa fana a ye a jira ko ni lajɛrɛ min filɛ nin ye min ye Turki jamana cakɛda caman de bɛna ye a kɛnɛ kan minnu ni ka baara bɛnnen bɛ kɛlɛkɛminɛnw dilanni ma yaasa ko bɛ se ka labonya cogoya min na wa ko ni lajɛrɛ min filɛ nin ye ko ni nafa ka bon an ka finitigilakaw ma kosɛbɛ sabula a bɛna kɛ sababu de ye jamana yɛrɛ bɛ jɔda min na ka se ka o yira diɲɛma na ani fana ka dɔ fara an ka lakana baaraw kan an ka jamana kɔnɔna la ni kɛlɛkɛminɛn kuraw sɔrɔli ye. Alamisa don Septembre kalo tile 11 san 2025 Kayi Lafiyabugukaw ye jibon sɔrɔ ni o ye fourager ka bɔ ONG Alfark maaw yɔrɔ Kayi Lafiyabugukaw ko k'u bɛ folikan kɛrɛnkɛrɛnnen lase ONG maaw ma olu minnu ye hakili ɲuman sɔrɔ ka nin jibon in di u ma sabula ko nin bɛna kɛ sababu ye ka caman de bɔ u ka jiko gɛlɛya la u ka sigida la wa k'u bɛn'u janto nin jibon in na. An ka minisiri min sigilen bɛ bɛn ani kɛnɛya lawaleyali baaraw ma an ka jamana kɔnɔna la ale y'a ka bɛn ni kɛnɛya dɔgɔkun baaraw daminɛ an fɛ yan tɛnɛndon Septembre kalo tile 15 a kun bɛ cɛ Septembre kalo tile 21 san 2025 a koromu karili kɛnɛ kan min ye an ka premier ministre général de division Abdoulaye Mayiga ale tun bɛ yaasa ka a ɲɛbila baaraw ka olu daminɛ ɲinan ta tako 4nan bɛra année de la culture ma ni o ye seko ni dɔnko san ye o hukumu kɔnɔna la u ye a jira ko seko ni dɔnko min ani an ye danbe ni tabiya minnu sɔrɔ an bɛnbaw fɛ tiɲɛ ye ko an ka olu ta ka olu don ba la yaasa bɛn ni kɛnɛya bɛ se ka sabati AES jamanaw kɔnɔna la cogoya min na u ka ɲinan ta tako 4nan kɛnɛ kan baara caman bolodalen bɛ u bolo u bɛna na lajɛrɛw bila sen kan lajɛrɛ minnu kɔnɔna la musow ni denmisɛnninw jɔyɔrɔ ye fɛn min ye bɛn ni kɛnɛya ta fanfɛla la u bɛn'u da don o la yirituru kelen bɛ k'olu boloda farikolo ɲɛnajɛw bɛɛ lajɛlen bolodalen bɛ u bolo yaasa bɛn ni kɛnɛya bɛ se ka sabati cogoya min na an ka jamana ani AES jamanaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la a kɛnɛ kan min ye an ka premier ministre ye a ye welewelemada kɛ ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma sabula a y'a jira ko min ye seko ni dɔnko ye a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ bɛn ni kɛnɛya lawaleyali ma AES jamana ani an ka jamana kɔnɔna la wa k'a b'a ɲini maliden bɛɛ lajɛlen fɛ an k'an fanga fara ɲɔgɔn kan an ka nin dɔgɔkun in kɛ an yɛrɛ ta ye ka sigi ka fɔ ka o kɛ damu ye yaasa bɛn ni kɛnɛya min n'an bɛ ka fɔ an da la an bɛ se ka olu waleya kɛwalew la cogoya min na an ye danbe ni tabiya minnu sɔrɔ an bɛnbaw kɔ tiɲɛ ye an ka miiri olu la ka olu ta ka don ba la ka bɛn ni kɛnɛya sabati an ka jamana kɔnɔna la. O b'an na taa an ka kɔkan kunnafoniw na an bɛ taa Cadi dugu kɔnɔna la Cadi jamana ɲɛmaaw bɔra ka laseli kɛ ka da diɲɛma kulo kan k'an bɛ wagati min na i ko bibi in na ko ŋunuŋunukan min durundurun bɛ bɔlɔlɔsiraw kan k'a jira ko misiki ni o bɛ TBS marabolo la Cadi dugu kɔnɔna la ko waleyajugu talen bɛ ka ɲɛsin yen sigibagaw ma Banbanci wale tigilamɔgɔw fɛ ko o kumakan tɛ tiɲɛ ye sabula min ye Cadi jamana ɲɛmaaw ye u y'a jira k'u kelen bɛ k'u ka finitigilakaw
cari Chad dugu fan caman na kɛrɛnkɛrɛnnenya TVS yɛrɛ kɔnɔna la yaasa yen dugudenw bɛ se ka sigi hɛrɛ ni baden na lakana bɛ se ka sabati u ka sigida la cogoya min na wa u y'a jira fana ko Novembre kalo tile 11 san 2019 ka taa bila Août kalo tile 31 san 2025 la ko jɛkulu min bɛ TVS kaw fɛ yen ni o ye groupe d'autodéfense maaw ye k'u ni olu ye bolo nɔ bila kɛ sɛbɛnfura la min bɛna kɛ sababu ye ka bɛn ni kɛnɛya ka o sabati TVS dugu kɔnɔna la wa u y'a jira fana k'u bɛna seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ ka lakana sabati Chad yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na yaasa Chad dugudenw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sigi hɛrɛ ni baden na bɛn ni kɛnɛya u bɛ se ka sabati ka sɔrɔ baasi fosi ma u sɔrɔ u ka sigidaw la. N'an bɔra yan an bɛ taa Burkina Faso kɔnɔna la Septembre kalo tile 11 san 2025 Burkina Faso minisiriw ye lajɛrɛ kɛ lajɛrɛ min kɔnɔna la u kelen bɛ ka don 15 min bila ni baara tɛ kɛ o la u ka jamana kɔnɔna la ka se ka ni a bɛ sara fana u ka jamana baarakɛlaw ye ka dɔ bɔ o la ka na ni u ye don 11 ɲɔgɔnna la u ye a jira ko don 15 min ni baara kun tɛ kɛ a la n'a kun bɛ sara u ka baarakɛlaw ye u ka jamana kɔnɔna la ko jamana ka wagande kɔnɔna la o tun bɛ bɛn sefa wari miliyari 67 buruburu 5 ɲɔgɔnna de ma nka min bɔlen filɛ nin ye a la ko ka bɛn don 11 ma ko bɛ bɛn sefa wari miliyari 4 murumuru 22 de la u ka jamana kɔnɔna la wa fana u ye a jira ko nin don 4 min bɔlen filɛ nin ye a la ko u ka baarakɛlaw bɛna baara kɛ a kɔnɔna la wa fana ko a yɛlɛn heure ni a jigin min ye u ka fonction publique minisiri ye ale bɛna na o kunnafoni cari yaasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka bɔ kalama cogoya min na wa yɛlɛma min filɛ nin ye ka don u ka ni sariya sunba in na u bɛna a lase u ka wasabulon maaw ma olu bɛ se ka jateminɛ kɛ a la cogoya min na ani ka a don ba la u ka jamana kɔnɔna la. Nin bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniw na an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an b'an ka dibira baarakɛbagaw fo sabula o jɔyɔrɔ ka bon an ka baara in na an b'a fɔ k'Ala ka basigi sabati an ka jamana kɔnɔ Ala ka sankɔrɔta di an ka finitigilakaw ma ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini ka kunnafoni di aw ma ladiriya la shukran.